aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso Mandela ni wagati in na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye bi ye tarata ye septembre kalo tile 3 san 2024 aw ka kunnafoni wagati selen filɛ nin bakuruba kunnafoniw na an da bɛna se an ka jamanakuntigi colonel Asimi Goita ka taama min kɛra ka taa Chine jamana kan an da bɛna don o la fo ka taga se min ye mouvement Anbiko olu ka groupe min bɛ ko groupe Tuli olu ye dɛmɛ min ta ka se Bamakɔ sigidaw la an bɛna an da don o bɛɛ lajɛlen na ani o ɲɔgɔnna caman wɛrɛ aw bisimila i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na tɛnɛndo septembre kalo tile 2 san 2024